an b'a ɲɛfɔ k'a fɔ bi alhamdulillah rabbil alamina fɛn min ye nin cɛba in ala barika la a ka kaso dafara k'a labila an bɛ barika da Mali justice ye hali n'a sɔrɔ sanction an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u ye bere mun da bere vraiment u ye dɔ bɔ a la a diyara n ye parce que quelque soit u ye ɲuman dɔ kɛ u ye dɔ juru don a la n'o ye kalo 6 ye Seydou Umaru yɛrɛ an bɛ a fɔ a ye k'a bisimila wa nin tɛ foyi tiɲɛ soutien ye quoi nin tɛ foyi tiɲɛ soutien ye transition dɛmɛni jamana dɛmɛni nin tɛ foyi bɔ Seydou Umaru ta la Seydou Umaru ta ye jamana ko de ani sariya tɛ ɲɔgɔn sala fo mɔgɔw k'o dɔn quoi les gens pensent que Assimi de bɛ don anw ni fanga ni ɲɔgɔn cɛ nin ye seereyaw ye quoi mais hali n'i y'i yɛrɛ faga dɔw ye u bɛ bɔda sɔrɔ a la hali n'i y'i yɛrɛ faga Mali faamaw kan anw minɛ k'anw bɛɛ da k'an kantigɛ dɔw b'a fɔ ko non k'an jeli ko jeli ma bɔ k'an ma sa donc k'a fɔ sariya jamana ɲɛmɔgɔ foyi doni tɛ anw ni sariya cɛ n'an ye min fɛ an bɛ minɛ o de ma donc Seydou Umaru Tarawele ka kaya o y'u ka dɔ ye min n'a kan ka mɔgɔ sɔn hakili la vraiment anw bɛ dugawu kɛ ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma kuma ye ɲama de ye quoi kuma b'an fɛn fɛn da ala k'an bɛɛ kisi ala k'an bɛɛ vraiment tanga merci